يكفوني أقولا ولو ولدك ولدجاني أسلم بلدي كواتني أنا لو ولدك أسلم كواتني أمي مفولك أنا جونا يا مبي ما فوا بلاسي دو كبار لا كنوجو ملكا أكمل لاسي أكمل لاسي رونما journalisme nous n'avons pas le droit à faire des refus. Nous avons fait des affaires. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambalmo bien. Amfa avec les gars, quand on travaille, c'est des mots. On a ami. Ambe folie qui aille. Donc voilà la voie. Amati kubia. Ambofu. Kala numbe. Ambe befu. Mo chama bin sabia konya. Kala nende. Marsilamodu, Buikangodu, Arabuata Sindi Abdullah Jamia, Ola Tafara, Ujuba Krimi, Nanu, Nisigara Kadina Madron, Ambabina no Soluba Clean, Ujuba Clean, Ulia, Ampe, Kematama, Sia, Umi, Queen Garatoni, Kudibla, Amadabo, Cairo Befa, Adabora Katila Semamia, Rusulatina, Tika, Lassi, Yuromina. Wati tewna mame nisigero klina ya anye wuli ke anye journaliste wuli ka ci lasi jamana marlebe ngomonu ngulubi ka la suma ukado la yinte afo an ka ngoy fe la yini ka fe la le wal ma fe la yini fe ma dama ayi hotel mais jamana mbe chomila jamana sera bara atinya to shila nan rangoda na ko ko ke do o yele ne wallahi tanya Bando di angkola kakuma, angkola kakuma ane mufo, angkola kakuma bukera fe masala, président tara fe masala, premier ministre tara fe masala, ka gouvernement beta fe masala, anyo wole liya, do wole ti ante sholu kangu, uyali ko anya jini ndewa, ngwai, maro be ata jini, fero be uno bo ya bakawo, ngabi jamana sigira, mo président fe jamana ngolaya. A bɛɛ lajɛlen bonya ɲɛsin karamɔgɔ ma bɛɛ b'a dɔn jɔyɔrɔ min b'a la jamana kɔnɔ donc ni mɔgɔw nana n'olu t'o dɔn a bɛ wajibi anw kan ne y'a silamɛw ye jamana ye silamɛ jamana de a fɔli a tɛ o tɛ se ka kɛ baasi ye jamana min an n'a kɛra 80% yɛrɛ ye sa musulman jamana kɔnɔ silamɛ jamana de silamɛ jamana min bɛ ni bɛɛ lajɛlen ko nin ye ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ jamana in tɛ ɲɛmɔgɔ dɔn ko ni ka cɛ ɲa ɲɛmɔgɔ ye ala tun ye mun ɲini n'aw nana ka na fɛn labɛn fɛn ma fɔ o ye a bɛ y'a da dɔn a la a y'a ɲini ka bɛn don jamana kɔnɔ jamana sera yɔrɔ la ale yɛrɛ y'a kanu sa a kun kana se yan a y'a sɛbɛn k'a labɛn a donna kɛlɛkɛla fila ni ɲɔgɔn cɛ o ma sɔrɔ a labanna mun na an filɛ o de kɔnɔ minnu nana a ta o kɔnɔ sa olu fɛnɛ kana bila u kun na ko jamana in bɛ se ka kɛ foyi ye ni cɛ in nɔfɛ a sera ko a sɔrɔ n'i ye kuma fɔ kuma bɛɛ n'a a fɔcogo don anw ta tɛ tanu ye koyi ayi ale de ta anw ye a ta y'an ka kɔnɔfɛn bɛɛ ye fɛn o fɛn n'an y'o kanu ko o bɛ anw fɛ yan jaramana kɔnɔ yan o bɛɛ y'ale ta de ye o y'a ka senna samara de ye o bɛɛ y'a ka senna samara ye donc n'an ye tanu tanu fɔ anw ma foyi fɔ a bɛ komi n'i ye kira tanu i ka hakɛ de fɔ mais se ka tanu ma se a tanu da la. Fɛn o fɛn n'a b'an bolo yan ale de ye olu sababu n'u yɛrɛ sɔrɔ bi mun fɛn minnu b'a dɔn anw ye ala k'an kisi ni tɔɔrɔ sɔrɔ la anw de fɔlɔ kan ka bɔ a kalama anw y'o de kɛlɛ kɛ an y'o jɔyɔrɔ de yira k'a fɔ fɛn ma fɔ an tun sera mun ɲɛ o de nalen filɛ jɔn ye sisan kɛlɛ fɔlɔ kɛra n'o ye kɔndela famille ye o fɔlɔ minnu y'a ta fanga bɛɛ tɛ falen mun bolo a bɛɛ fɛn bɛɛ tɛ falen u sigira démocratiquement fɛn bɛɛ b'u sago la olu ma se ko sisan karisa an y'i ta an ma foyi f'i ye o bɛɛ la mɛ sisan i ye kɛlɛ mun kɛ fɔlɔ an bɛn'o kɛlɛ kɔrɔ la wuli a bɛ n'i kɛlɛ anw b'a kɛ o de ye o an b'a kɛ o de ye parce que ko nin ye kɛlɛ ka ko de ye o i y'i ka ko labɛn i ma bonya d'a kan a ye kɛlɛ mun kɛ ka kɔrɔ k'a tɛ jɛnɛ ye minnu tɛmɛna aw ɲɛ olu y'o kɛlɛ bila aw nana o la wuli kɔrɔ ye di an bɛ fɛn wɛrɛ de ɲini na ko a ka kuma la a ko muso in a y'a ɲɛɲini fɔlɔ ale ye mɔgɔ de ye a tɛ fɔlɔ ka kuma ni ko nana a b'a ɲɛɲini a ko a y'a ɲɛɲini a y'a ɲɛ sɔrɔ a ɲɛ sɔrɔ de sisan
a ye mun kan a ye sisan muso in yɛrɛ a ka baara bila o ka kɛ ni ma mɔgɔ jɛ o bɛ komi ni menasi de don menasi min n'i y'a ta ka mɔgɔ sɛgɛrɛ n'a ye menasi in bilalen de bɛ yen n'aw kumana dɔrɔn a bɛ menasi in lawuli aw kama donc ni menasi nana ka ban menasi bɛ kunbɛn ni mun ye anw fana b'o de kɛ o hali n'aw ka segin n'a ko k'a ka bɔ yen parce que a y'a lawuli conférence don hakilina yira dɔrɔn pewu parce que komi n'an bɛna sigi a la kuma bɛɛ ka a bɛɛ détaillé baara tilalen don bɛɛ bɛ dɔɔnin fɔ mais sigi kun ye fɛn min kɔni ye belebeleba o ye nin ye inshallah ne Khalifa Ismail Dramé fɛnɛ bɛ kuma dɔ yan n b'a di n balimakɛ min ma n'o ye Sanogo ye ale bɛ mun b'a fɛ a b'a fɔ inshallah taala ala k'an bɛɛ sababa ma assalamu alaikum